Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Nin ye aw ka kunnafoliw ye bamanankan na. Kan lonko dɔgɔkun ɲɛnamaya ko 18 baaraw dayɛlɛla Bamakɔ yan na n'an ko ma ko rentrée littéraire du Mali. An na kumaw kan bi dɔnbari kɔnɔna na ni o tɛmɛna ka bɔ yen an na taa Yorosokaw fɛ yen nɔ. Miyankaw olu ka dɔgɔkun min bɛ sigi ka se ka u ka seko ani dɔnko jira diɲɛmaw la o tako nanina fana baaraw dayɛlɛla ni k'a kɛ k'a kun cɛ. An na kumaw fana kan bi dɔnbari kɔnɔ. Ninnu de ye bakurubaw ye kunnafoni wɛrɛw b'an bolo k'a fara minnu kan sɔɔni an bɛna walawalaliw kɛ. A y'aw bisimila dɔnbari kɛnɛ na. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa rajoso HDFM de mankan na. Tibarikala y'aw bisimila ko kura dɔnkibaru kɛnɛ na i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ kunnafoni daminɛw la cogoya min na kan dɔnniya ale dɔgɔkun ɲɛnamaya ko 18 baaraw dayɛlɛla Bamakɔ yan nɔ min senfɛ maa minnu ye nin ko in kɔni nun don u ye wele bila kunnafonidilaw mɔ k'a fara livre sɛbɛnnaw ani maa minnu bɛ yen ni olu kɔni bɛ sɛbɛnfuraw kalan ka se ka na ɲɔgɔn sɔrɔ k'u ka dɔntaw kɔni fara ɲɔgɔn kan waasa dɔgɔkun min kɔni bɛ sigi ka kɛ ka min ye kan ale dɔn ko ka se ka o kanu don maaw la o ɲɛnamaya cogo o bɛ se ka ɲɛ cogoya min na ni kɛnɛ in kana na maa minnu ni olu ka wulikajɔ kɔni ɲɛsin bɛ livre ale kɔni sɛbɛnni ma fo ka taa se maa minnu bɛ livre feere a n'a kanubaw n'u bɛɛ lajɛlen kɔni jɛra ni ka se ka hakilinaw kɔni falen u ka baara ani u kanufɛn ale bɛ se ka san sɔrɔ cogoya min na ni ka kanu don maaw la maaw bɛ se ka wuli k'u jɔ ni ka lɔnko kɔni ɲini an ka sɛbɛnfuraw kɔni kɔnɔna na ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na fɛn min ye u damagara min ye seko ani dɔnko min bɛ an ka sɛbɛnfuraw kɔni kɔnɔna na ale bɛ se ka wara cogoya min na ni k'a kɛ an ka jamana ale yiriwa sinsinbere ye. Miyankaw olu ka dɔgɔkun min bɛ ɲɛnamaya ka se ka u ka seko ani dɔnko jira diɲɛma la a tako 4nan o ɲɛnamayara Yorosokaw fɛ yen nɔ février kalo tile 5 ka taa bila a tile 8 na min kɔni senfɛ u ye babuse min ta o de ye an ka jamana jɔsenkura ka se ka o sinsin ni seko ani dɔnko ye o de kɔni hukumu kɔnɔ tile damadɔ kɔnɔna na min ye laadala dɔn ka taa se seko ani dɔnko min bɛ miyankaw la o bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra dibi la ni ka jira yelen na maaw bɛ se ka a dɔn cogoya min na miyankaw olu facɛnw maaw kɔni sera ka o dɔn ni sigi belebeleba in kɔni senfɛ bɛn ani kelenya ani koto ɲan tala o bɛ se ka sinsin cogoya min na ni an ka jamana seko ani dɔnko ye o baaraw kɔni caman kɛra ni kɛnɛ belebeleba in kɔni kana na fɛn min ye malidenw olu ka se ka don da kelen fɛ ni ka bɔ da kelen fɛ ka koto ɲɔgɔn tala o kumaw kɔni caman fɔra ni k'o waleya kɔni caman kɛ Yorosokaw fɛ yen nɔ. An bɛ taa Kayikaw fɛ yen nɔ Enda Mali olu ka projet min bɛ dɛmɛ ta ka maaw sɛgɛrɛ maa minnu ni gɛlɛya kɔni bɛ u ka fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin wulikajɔ belebeleba in ni o ye projet in ye a kɔrɔkɔrɔma donnen don min ye Caritas Allemagne maaw kɔni fɛ fɛn min ye u ye wulikajɔ kɔni sabati ni ka balo di kɔni kɛ ka ɲɛsin denbaya 30 bɔɲɔgɔnko kɔni mɔ Kayi bɛnkunda min kɔni senfɛ malo sukoro ani ɲɔ ka taa se tulu ma o kɔni sara dara min ye dɛsɛbaatɔw ni ɲɔgɔn cɛ minnu kɔni bɛ gɛlɛya kɔnɔ ni waati ninnu na. An bɛ taa Kitakaw fɛ yen nɔ février kalo tile 8 ka taa bila tile 9 san 2026 plan international Mali maaw u ka bolofara min bɛ Kitakaw fɛ yen nɔ u ye min ye kalanbulon kɔni dayɛlɛ ka ɲɛsin Kitakaw kɔni mɔ min ye cɛnimusoya ale kɛnɛya sabatili kɔni sira fɛ kalanfa 19 olu de kɔni garijɛgɛ donna ni kalanbulon in na ka bɔ dugu 10 bɔɲɔgɔnko olu kalansow la fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ u ka nin wulikajɔ belebeleba in a kalan kɔni kɛra min ye u ka seserafu ale dɔgɔtɔrɔ jolen kɔni fɛ minnu kɔni ye walawalalu kɔni kɛ min ye donna nataw la maaw bɛ se ka siraw taama sira minnu bɛ u ka kɛnɛyaw kɔni sabati fɛn min ye maa minnu ni olu kɔni garijɛgɛ donna ni dɛmɛ belebeleba in kɔni na fɛn min ye o bɛ tali kɛ npogotigi 15 ka taa se denmisɛnnin 7 ma laɲini de ye ka se ka ni maa ninnu kɔni lafaamuya u ka se ka kow dɔn ko minnu ni a bɛ se ka u nafa kɛnɛyako bunakun kan donna nataw la. Tarata février kalo tile 10 san 2026 an ka jamana minisiriso min bɛ ni ale kɔni ɲɛsin bɛ kɛnɛyako ni buna adamadenya jidili sabatili mɔ u ye Sini jamana olu ka lasigiden u y'o o bisimila fɛn min ye ka se ka kumaɲɔgɔnya kɔni kɛ waasa donna nataw la u bɛ se ka kɛnɛya ka se ka jɛ ka o kɔni baara kɔni bolo da faso malidenw olu ka kɛnɛyako bɛ se ka sabati cogoya min na u ka kumaɲɔgɔnya kɔni sinsinna an ka jamana labitanisoba dɔ kan ni o kɔni ye hôpital di Mali ye jɛɲɔgɔnya min bɛ jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ kabini san 65 kɛnɛyako ale bunakun
kunnafoni kɔni kan ka se ka dɔ fara u ka hali sisan waasa an ka jamana dɔgɔtɔrɔsow olu bɛ se ka diɲɛ laban subahana mansinw kuraw kɔni sɔrɔ min bɛ se ka jamanadenw ka kɛnɛya kow sabati donna nataw la. An ka jamana kunnafoniyaw kɔfɛ an bɛ taa kɔkan jamana ale kibaraw la min ye npogotigininw olu ka seko ani dɔnko o bɛ se ka sabati kalan kɔni sira fɛ cogoya min na o dɔgɔkun o don o ɲɛnɛmayara ka bɛn min ye fevrier kalo tile 11 san 2026 diɲɛ kurukara kɔnɔna na min kɔni bɛ lɔnko nasiraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la diɲɛ laban ale dɔnko kegumanw olu ni o dɔ ye intelligence artificielle ye ka se ka o kalan kɔni kɛ npogotigininw kɔni kunna waasa u bɛ se ka u yɛrɛw bɔ ko caman na diɲɛ tɔnba o ni maaw olu kɔni ye hakilinajigi kɛ ka jira k'a fɔ ka muso ani cɛ damakɛnya kalan ani lɔnko sira fɛ ko o kɔni ye baara ye baara min ni o kɔni bɛ buna adamadenya ale kɔni jidi fɛn min ye n'i y'a ta k'a lajɛ ko an bɛ waati min na ko sisan npogotigininw k'u kan ka kalan de min ye diɲɛ laban lɔnkow la kabini u fitinin o b'a to u ni lɔnko ninnu bɛ kɔrɔbaya o b'a to donna nataw la u bɛ se ka baaraw ninnu kɔni kɛ u yɛrɛw ye ni ka se ka bɔ nɔgɔ la. An bɛ taa Sudan jamana na UNICEF maaw ye tana gosi ni ka tantan gosi ka ɲɛsin maaw mɔ k'a jira k'a fɔ min ye denmisɛnnin caman kɔni bɛ minnu kɔni ka ɲɛnɛmaya b'a la ka don ngalama na k'a sababuya kɛ ko maa ba yiriga de kɔni bɔra El Fasser ni k'u kunda tawila kɔni kan min kɔni kɔnɔna na ko o maa ninnu u kɔni nana cogoya foyi tɛ u bolo ko denmisɛnnin caman bɛ minnu man kɛnɛ ni kɔngɔ ni minɔgɔ kɔni bɛ u la ko diɲɛ maa kɔni ɲɛ wagalen ɲɛnɛ ko ni maa ninnu ka ɲɛnɛmaya b'a la ka don ngalama na maa si kɔni t'a la ka wuli ni ka fɛn bɔ a la. Ni ne bɛ dansigi bi don kibaru la min lasera aw ma a balimakɛ n'aw denkɛ Idrissa Bani min fɛ maa min tɛgɛ bɛ nɛgɛw la o ye Salimu Jwara ye a y'aw sɔgɔlen to buna adamadenya ni yiriwa radio so la waasa a ka se ka an ka kibaruya wɛrɛw kɔni sɔrɔ a bɛ taa bɔlɔlɔw kɔni sanfɛ min ye Facebook ani YouTube an bɛ an ka kunnafoniyaw bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔ a k'an bɛɛ waati wɛrɛw la. Aw tulo bɛ adamadenya ani yiriwa radio so HDFM de mankan na.